bi ambe teneduna utkalo klitan ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kuloka o de kafo mali shara sumba ale koni la kolosi bagani o ye cour constitutionnel mogowe o mogo kura koni sigila ka ke ni jumado ye utkalo kli wolonvla kibara mun kon sirama ulu koni ayire kafo ko cour constitutionnel ni ayire la kafo ko o baragala korole ulu koni pora unola o sababu ya la makuro koni skandila ka ke ni jumado ye makuro mun koni skandile flene ayire la kafo ko ulu koni ma kononton ɲɔgɔnna ye ko mɔgɔ saba kɔni b'a la mali jamana ɲɛmɔgɔ o kɔni ye ulu sugandi maa saba wɛrɛ b'a la mali wasaden bulon o kɔni sugandila ulu fɛ maa saba laban an ka kiriko ɲɛnabɔ jɛkuluba dɔ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko conseil supérieur de la magistrature ulu kɔni fɛnɛ ye o maa saba sugandi o sababuya la cour constitutionnel barakɛla kura mɔgɔ 9 ninnu kɔni olu kɔni bɛ baara daminɛ bi tɛnɛndo kalo tile 10 ni o kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni maa 9 olu kɔni bɛna u kaliku siɲɛ malidenw kɔni ye baara kɔni kɛko ɲuman na tilennenya ale ni ladiriya kɔnɔna la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye M5 RFP ni ale kɔni ye fanga sinamatɔn dɔ kɔni ye mali kɔnɔ an bɛ wagati min na i ko bi ulu kɔni ye kunnafonidilaw kɔni fara ɲɔgɔn kan utkalo tile 7 juma don ni k'a da u kulo kan k'a fɔ ko u kɔni bɛna wulikajɔba dɔ kɔni kɛ utkalo tile 11 bamako kɔnɔna la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko M5 RFP mɔgɔ olu kɔni bɛ ka labɛn kɔni sabati walasa u ka nin wulikajɔ ye o ɲɔgɔn kana ye ko o sababuya la u kɔni b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ mun kɔni se ye mun ye walasa nin wulikajɔ in kɔni bɛ se ka sabati bɛɛ lajɛlen kɔni ka o kɛ ko sabula olu kɔni ka nin kɛlɛ ninnu kɔni ye maliko kɛlɛ ye ko wa fɛnɛ ulu kɔni tɛna u ka nin kɛlɛ ninnu kɔni dabila fo ka taa fɔ ulu kɔni ka laɲiniw kɔni sabati la wagati min na kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye karido utkalo tile 9 mali finitigiw ulu kɔni ka bolimafɛn dɔ kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o kɔni cila ni o ye kibara minnu sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko karido nɛgɛ kaɲa 16 kɔni wagati mali finitigiw ka ulu kɔni to u ka lakana baara kɔni na tonu ni ale kɔni bɛ jugani commune na koro mali cɛmancɛ bolo fɛ mali finitigiw ulu kɔni ka mobili giriman dɔ kɔni yɛrɛna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o kɔni cila ni o ye o kɔni kɛla sababu ye finitigi 6 kɔni jogina kosɛbɛ dɛmɛ kɔni donna ni ma joginen ninnu ma ni ka se ni u ye kɛnɛyaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogoya min na u kɔni bɛ se ka furakɛ teliya la kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o kɔni bɛ tali kɛ coronavirus kɔni lahalaya mali kɔnɔ ni wagati laban ninnu na ka kɛ ni utkalo tile 9 ye a yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 2 la ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 2 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la o sababuya la kabi ka coronavirus kɔni daminɛ mali kɔnɔ a ye maa minnu kɔni minɛ olu kɔni dafala mɔgɔ 2,500 ale ni 67 la mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 75 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 1962 la o sababuya la hali bi sanuya wale olu kɔni matarafali kɔni ɲinilen don maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ